ale anti balanadi ndesane ala ka ngunaja bebi ka barado ala ka sawo nyuma dama amin ya rabbi ya rabbi ala ka tle here dama amin joakunda mene muro ala ka ke duakunduma ye ala ka jamana basigi amin jamana de bela jele anga je ka antega di nyama inshallah du dakele fe ka bo dakele fe no kera jugu tesana nga nan fara la muro ambe ke jugu sakoyi kuma ka bela jele fo ka bela jele wali mando mi iyere mantoro shiti la ko sisa ngode ambe ala tanu aminga kene basi fo itala gorobne baynu yusukoni alu kuyagi de ni kuma fo yana bi ko mungera ki famara ka yele musa ka ko amin to ko fora ko koro kale seba soroja nga surudi kelen flata balisa ngelen tege nga surudi habituel market ko debe morwo do atedo dombali ay dibi ale ka da diboliye atoyi moro na ka mimbe ba be sege chika ka on s'en fout fati ne gishe wala kelempe sana foka numéro 1 voilà ka foka wali anaka ka après elle c'est elle ouais c'est fatika ya amba foka wali mando moro aw ka do ne ko krafe bi abe mami bolo abe bare tarawre bolo voilà amba fo sanga ani wati tarawara ala ka do kun adamne ala ka nugo ya amin mi bare tarawre batoman kane voilà ouais mais au dido ebe moure no bare batoman kane tarawre ouais voilà ça c'est même c'est anga konyo musokura kaya makankura c'est juste awa tabli touré moro ale be réalisation na pointuri do kiki pointuri ta ko c'est juste awa fo gafure fo wala awa tabli touré atite o féminin ale be nego réalisation na ni Boakari Jarabada pétrolier D ale be difula sigatala no bora jamarugu kumbo kefa wate awa kita muro kata se marketing la mi marndau maru tamura ne reka adam grubne zakaru fomba muro ambido ke alaka noga yake alibi kafarga ka mi marka chenda el haji ka foka wali mando laji muro namu iyere dun me ala tanu mantoroshite ambe ala tanu marhabani basiti ire la kone marhabani bayni dumse ngake tarasiti alhamdulillah ahaba ko kunu go ko kamsa jarado ko ko aba an lame ko anga ika do bolokulo kanum bo nyiningali na fuli ko kada ale de ni ambe olude tawa sebela ndesani nga abike chugudi ndesani latike ko ka chanyu bande mancha kabne ambe sena kayele seteni bala Allah ere kayele ika RSTR Panther muso Panther ni be uragala de buligo tere do Panther seteni memolo jurugelen dok memolo ko Panther mais ngo mati sangane kunta soro foloko aba wulidi nga moteur me flotter yado double embrayage nga Panther kunti sonde wazara benga seteni mala wallahi bombe ko je katla ga wusulansi ga moteur jukoro kakamale yake nayi ndesani ado kama mati sameni bulutayo wallahi ibi be itade maki berebe ama abana way sutra bodila ndesani muro angana koroto doni koroto de nani gwajoy no te klema na bi suma ba mabangeya non si ba balo soro ati koroto ndorum zo baba balo soro ati koroto kono ba de balo sinta fe wa story reba refifa kutafe ala de ba fifa moro ala masay skatala ala ka masaya koso ala ka jamane basi ami ala ka jamane deun kambe moro na gelara chugo ala ka sigga fo ka furaya ya rabbi yam Traoré marhaba kumanyana faranyonga fuli ambo faraita inga kanyiningali ke bulokolo kanumba la banyi fo fana ka kene wa anaka dumise ondu alhamdulillah jorobana yusu ambe foli ke nyama yaso ato nga foli be nyeshi olu fana mo we faranyonga foli ye menye ka do ni ka ter de renouveau da alundau ale daga lebe ko daka kamaru suguba ale na ka chede ko lufo ikado renouveau imprime na ambe non jaré là-bas atijare fi atijare abada kasoro ka foli ke menye ka do suya koletiku olu ka nyama yaso bela jelena gimeleke ni
Bouakari Sakho plaisir ka taa se montage mauma no yi ka do Zebra Makone Touré unu ka jamakulu u bɛ ka foli bi an koyi ala an tɛmɛ sɔlɔ a bɛ se ka foli kɛ 3e point na b'alu fɛ quoi belebele susi o kuma Yusu Blakunkɛti Magwanya an sigi kun ye kunnafoni ye i ka kamalen nu i denkɛnin jumɛn Dagge abi abi i ka petini wawe petini be Ramana alu kwa nyama ba yale atore ko ndate kumana aka bugura ndo wale ko ndate kumana wabi dai baba ko daka kale to ko dagi obeke daka ya ala de amramso nyale wallahi ne dedo ndesani Allah abarka yitata jawarati ko muso zete nyuma ne ete mande ne amin golone bora mande numu ya takle ala kososa okuma Yusu wayamadra avero na jevela aduzu bolemba abin nindi dak jige nindi takaze kare anno gloto la samafu abo gere okoro ta kenya fiu okuma Yusu foli amba nyesi yere maga foli ga kanumba jamakulu ya anu ulube faranyonga ga jabaru masabali nymando sufla masama na barikada rasulu bi tanuka barikada nema ne kishiba mala ko jidiaka amasa ode sara tambulo foli ni tanune oyanseye amilla baka do daw ka alibisa ala ko ulubulo ka anshi ujia ankoro ka bana koro banka jidike lafiaula foi de kanu soro mi mbu torotu muno mbe chienso bada dali alaka no nanga bamba to bela jelenye kanumba jama dantu la ku ka bismillah faso kona ni faso koka ambu bela jele foku ni nyankuma ka benu sigero chugo yawi hakaja minye ikaro kafo ni sanga imana se maubi koroto ni beleke laje akunye kuna foni kwe ikado kuna siri ko bashi angona yang wasado fasiri sebe ngona kumaula ulu munu sugandira unaku garjige kulo nyegele joko nyuma ani nyama da ko nyuma alaka no yawi faso kona ni faso koka aiwa minye la se ko nyuma ala ko no yanjira wi anga shuya kula tigu yenga na wi ani ndega shujuru tigu ka mabeka chare okundo bubulo ala ko no yawi beki bismillah saha masira moro kuna fure folomba dima amine Yusu ni go ngamine ne ba mine ni les témoins ni ya mine na lesa ikado CMDT nyema ya so olu ye kuna vune dumanda ankloka ko minye kwori ka baile ma ya kwori kuluma ka baile ma an refe ya no ninga ke geseni fale Yusu kikado ka focus esirwa yu kandi amaha sirwa yu kandi malima ku na ikado mali deme ningo ina fe minye ikado abe sanja mambo on de bi kwori sene ka do ninga ta di ma wero ma abakurumba fere atno o mancha mana Yusu ibaye ka fo ko ombe ikado kori bo masa ufe farafina bangunga ni yanga jamana taka laje ikaye ka fo ko ombe kori bo masa ufe nga ikado kemejo lena baile masira fe onda ikile ikado kemejo lena kori o tabulo fe minye okoye yasa ikado dance ganga sigolasa uye ikado jatemineke ka fo ko minye onga jamana ye ka sabuke ikado ka fo akabulika joyi manyema mimba kunani wati na no efranje fanga manyema ye akaja ikado ka fo transition manyema anisirwa jamana olu ye nyonye ku kandi nyoma aye ikado sira duma ka beni ndova mukalo klemu ko anikele ba fulani mugane fula sayina Yusu akera ikado ni benga sebe ikado bolo noblaye ola o benga sebe bo munkofo minye kori ikado abara yoroye kori kuluma ka baile ma ka kulubu wala ninga glaka awurusi ka glaka aparata ka soro ka ke geseni fale a glayoro ku no sigia andesani ala fuga aglis gamba wallahi kori parata nye urusili remi vod urusili ka akoloni bwala folo minye ugo manga ni doka bibada ka akoloni terege ka bwala folo yo terege ka bwala ibisoro ka do karada nyina ka parata noi ka boka kori mugo meleke ka do kalala ka soro ko o ke gese ani fale o kuma no mununisa fu be fasi bwala jene kolola di alachi famba be fasi bo kori fu be fasi bo gese la Allah anga gese la soro ko tono ko ke ikado bajo ni kokoroko ni ikado aga kusabawi am soro ko do ka waso na ka banflo kokoro banflo fona glala gese da la ko koloni me mvode
kana mbla vol da dum sen yakuma dum sen yakuma du anga mba kuna Yusu mi nye ka do ko baro ko ni bolo daledo okumana ni glawro no izinu ye abina sigi kuchala ani bomako okumana mi nye ka do ka fo bisra dile sirwa uma uyu kandi jekulu mi mina ni barake o de societe gingdoa ale sirwa jamana ikado o chakedaye mi nye shinen do ni izinu nu joli manga ani anga chakeda ba mi nye shinen kori o barali koma no SMDT olu debno tege di nyoma ako bebeke ukado ukajengo manyo ya konnala Yusu ibaye ka fo mi mina sigi kuchala no yekori kado gesigla ro kado ka fo kuchala no gogo unité de kuchala ale bisega ikado kori mi mbosa kono ka ke geseni fale Yusu ikado ka fo toni bamuga ale bode parata ko obege geseni fale sankre abana o mi nyebo mokota esa ikado toni bamuga ni duru ale fana boke Allah akbar ni obeka vonyonga toni binani ani duru sa kono kuma ni izini flab no de barake toni binani duru toni babina nduru sake toni babina nduru aketo kuma kerefe ode abina ode parata ningo ke geseni fale ikado samu me konnala ninye ikado manyemaye directeur général compagnie malienne de développement textile no SMDT no nango dambele dokotoro ale ko ko ni mina ikado belebele bo anga kori ko deguna haka ja keme jole na kori masayala onta ekelenye ko ye ikado bone belebele ye oni baro mana boloda kamta yere soro fotana keme jole na minye ikado geseni falewe obeti jo ikado ka fo bisaba ana akungamfena haka ja Yusu minye ikado ningo numbela jele ko nimbina do fara kori bara anafana daulaka haka ja minye ikado manyemaye no SMDT manyemaye alabana kamuvo akoko ni ikado giseglaro flami mina jo ki ikado ka fo ka bara bela jele bike bara chenyunye ka anake ikado gise chenyun fana hesabu labana feundo Yusu ko mana ko jamakulu bawulila SMDT togola ani surwa jamana ikado ka chage dami mina ni bara inge o manyema fana togola u bela jele nyondo ni kata kene mini ni bara nunganga ke o kera ka bene araba temene o kuma Yusu wa kene munu no bulodara ni ikado ni izini belebele flab na joy no abuna wele ko soma fil kuchalata ikado ko obiti jomina o yikado million kemefla ikado ka fo kemejolena obebina ni afo bishegi ni duru obo kofo o kuma ko mi yikado SMDT aleta ikado ka fo oyoye o mi yesiruwa jamana mawye uluta itanu duru ye kemejolena munu mina bara inge bishegi ni duru ya antaye uluta itanu duru onde ba jere alors voilà oningo ne ka joka dama oninde kunte infolo on ba ke on da fait pour ça ni européen nga jenyo nyawo ukanga ke ka shimene ferka sawa amangasa simine frem mangasa simene fer mangasa chakeda re bakile anga SMDT mangasa asi kumangasa anga UMPP refana obna wuli ofuna kuma nga uga sori kebe so wolo la ofuna damba ide awo Yusu kuma na ko ni njogo ina minye kuchala ikado o izini mina jo kena mi ka hectare biduru bonyongo ye kuma na ku nu ka ikado ko nyana bo yakada bela jele besiga ni nyema ya so conseil d'administration ikado ma utuna glo mala wiro buka ko bela jele nyana bo wire ye bamakota ko bina jo hectare bi wolon fla bonyongo ka ni ka fla ka vule nyonga ku ibaye ka foko bara baduru ode bina ke minye dirigete mai anika dodora obise ga mero akerefe o kuma na furanje fanga manyema o ukoko ka kori baile ma anire ofea ko boneta la ko itono mi masura la ko bonetna ka la fiu o ko ni njara ikado mauklo la kusebe o kuma na ufora ku tanu ningo ina gado fari we jamana de famba klo la kiwaro dumangera ninye o minye ikado ka foko ni ye kori taka laje on bulu madairo bilibili de do o kuma na ko fe minye ikado ka fo sanre mu me konala amse ga mi mbarake ikado toni babi wolonvla o bara obise ka ke Yusu ibaye ka fo ko ba jira ka fo ko kori abara bina yakuba ya katafe wa minye kori songo ko fana e ka be do fara oka ka do fara kori chikela o refana ka ikado bara daulaka ni chageda flami mina sigi no filaturu ye no obina ke ikado gise ani fale ugla yoro ye Yusu ibaye ka fo ko akara nimisi wasa bilibili ye wa kori songo o fana bina ke kori chikela usago ye o kumana ka o be ure jufadama mi ngadu ye ikado ka fo ko o ye ni kuma nye
ko fɛn min ye k'a dɔn emploi direct o de ye 5,000 ye indirect olu fana bɛ yen nɔ ko nin bɛɛ bɛ se ka kɛ baara o sɔrɔli sababu ye ka dɔ bɔ baarantanya la CCCMT SMDT olu ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ i k'a dɔn le témoin kɔnɔ u ka bidon bɔli don le témoin ni y'ale bila numéro 22 septembre ne b'ale ta e ma o fɔ wa nin ye siman bɔyɔrɔ belebeleba siman dilan usine siman Sahel Mali SA bon nin bɛɛ tun bɛ yan ka kɔrɔ awɔ Sosima tun bɛ yan awɔ Sosima tun bɛ yan nin ni Ala cɛ nka jamu ka datugura maa min taara baarantanya la o de ka ca i ko ma taa tugura Kulukɔrɔ min taara baarantanya la o de ka ca ko ma taxi ku datugulen maa min taara baarantanya la o de ka ca i tema bɛ ten baarantanya min sigilen don n'u bɛ Alamakɔnɔ sigi la o de ka ca usine céramique bɛ ten Ala n'a kira Moro min ye awa siman dilan yɔrɔ belebeleba ni Ala sɔnna ma awa min ye kalo 30 a saki fɔlɔ a bɔrɔ fɔlɔ an kɔni an n'o dayɛlɛ jamana in kɔnɔ min ye awa k'a dɔn nin yɔrɔ belebele min filɛ nin ko farafinna awa k'a dɔn anw ka fanfɛla bɛɛ lajɛlen la ko a ɲɔgɔnna tɛ yen wa a ɲɔgɔnna ma hakilina ma sɔrɔ wa a ɲɔgɔnna ma jɔli ma ko kuma ma fɔ min ye nin min fɔlɔ anw ka jamana la min ye aw k'a dɔn 27 septembre AM Toure a kana kɛ kuma ye ten dɛ ayi o nin tɛ kɛ kuma ye dɛ o tɛ diya an ye dɛ ayi nin tɛ kɛ kuma ye dɛ maa min ye nin hakilina sɔrɔ ale ti maa ka tulonkɛ la koyi a banna Moro m'a fɔ n ko a m'a mɛn a y'a ye de maa min y'a ye ani min y'a mɛn u boli cogo tɛ kelen ye u minɛni kɛ cogo tɛ kelen ye Moro an ka taa min ye aw k'a dɔn nin kɛnɛ in kan sa min ye nin siman bere dilayɔrɔba min bɛna kɛ Moro ko tiɲɛ yɛrɛ la min ye nin kɛnɛ kan min ye aw k'a dɔn an ka minisiri min bɛ yen n'o ye ministre de l'industrie et du commerce Mahmoud Ould Mohamed ale ni aw k'a dɔn kolon min ye maa dɔ bɛ yen a baarakɛ ɲɔgɔn Lamini Seydou Traoré n'ale aw k'a dɔn min maa ɲɛma ye énergie ani ji Umaru Jara min aw k'a dɔn ale ye ministre délégué action humanitaire de la solidarité des réfugiés et des déplacés min ye Imam Alamusa don novembre kalo tile 22 san 2022 min ye aw k'a dɔn jamana ɲɛma o ka jɛn kɔnɔna na min ye siman Sahel Mali SA n'a kan ka kɛ a kan ka jɔ Bema ale yɛrɛ bɛ Jema fɛ Jema ɲɔrɔndi Sahel min ye aw k'a dɔn maa min ye nin hakilina ta ale yɛrɛ fana tun bɛ yen dɛ Elhaji Mohamed Sakɔ ale aw k'a dɔn min ye a n'a a baarakɛ ɲɔgɔnw n'o ye a partenaire o ye aw k'a dɔn min ye directeur Africa partenaire investisseur n'o ye Aziz Turki Holding Demir Yilmaz min aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ani aw k'a dɔn jamana ɲɛma yɛrɛ o ka maa bɛ kɛnɛ kan ni aw minisiriw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye gouverneur ye ale taara jamana ɲɛma jɔyɔrɔ fa min ye aw k'a dɔn région de Nioro di Sahel colonel Ali Aidara min ye aw k'a dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Bɛma ale maire n'o ye aw k'a dɔn Madi Kanja Jawara ye ani u ka dugutigi min ye Majɛgɛ Jawara ye nin kɛnɛ kan Moro a kɛra disɔndiya ani kunbɛli dan ye min ye bɛnbakaw a n'a laminiw aw k'a dɔn olu kɔni bɔra ni dunu ni tɛgɛrɛ ye ni ye ka ninnu kunbɛn bawo aw k'a dɔn projet min bɛna k'u ka dugu la ni projet a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ farafinna o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn Siman Mali SA k'ale kɔni bɛna jɔ min ye aw k'a dɔn groupe Sakɔ Holding ale de bɛ nin yɔrɔ in jɔ kalo 30 Sakɔ Holding kelen wa Sakɔ Holding Mamadu awɔ nin ye tare ye min b'i ka gardien fɔ kɛ a b'a kalama a kɛra ɲɛna nka a bɛ fɛn min fɔ o de bɛɛ tɛ tiɲɛ o de tun bɛ wele ko Ngono o kɔni ye tiɲɛ Ngono kɔni Toma Ngono a kɔni b'o kalama a y'a sɔrɔ a fana tɛ tan dɛ a y'a sɔrɔ a fana tɛ tan k'i tun bɛ wele de ko Toma Ngono wala a b'a kalama Moro Elhaji aw k'a dɔn Sakɔ Moro ale kɔni nin hakilina a n'a partenaire ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye aw k'a dɔn wari min bɛ don nin na Moro a dagosi ka bɔ min ye aw k'a dɔn nin min filɛ nin ko Siman ye ko 100% malien a banna
Fɛn fɛn de nin ye consommer malien. Abana. Abana. Sera ka sabati. An bɛ Simon san yan moins cher la. Abana moins cher. Moins cher kɔni. Moro mi ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la bɛ k'a fɔ ministre Mohamed Ould Mohamed ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin min filɛ nin ye aw ka dɔ nin kɔni jɔli ko nin ye aw ka dɔ yiriwa sira ye nin ye taaɲɛ sira ye nin na kɔni bɔ malidenw sen na min bɛ aw simanko mago ye Moro aw ka dɔ ni nin usine dayɛlɛla a ko ni Ala sɔnna ma malidenw kɔni an tɛna kule bilen ni ka tila k'an kɔ minɛ simanko la. Min ye ministre de l'industrie et du commerce ale ye aw ka dɔ Elhaji Mohamed Sakɔ a y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ye hakilina min ta nin a n'a ye ɲinini min kɛ nin wara Moro a tɛna da o ma koyi min ye aw ka dɔ Mohamed Sakɔ yɛrɛ ale ye opérateur économique ye a bɛ baara kɛ aw ka dɔ dugukolo jukɔrɔ nafolo ale b'olu baara nin fana tilara ka fara o kan. A ma ban wa dɔ fara dɔw ka b'a bugun de ye o. Moro tu da o ma dɛ min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la siman min filɛ nin k'a bɛ wele ko ti Portland Moro aw ka dɔ n'o tɛmɛnen ka bɔ yen Bema u na yeli kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ. Wa ko Bema yɛrɛ ni Ɲɔrɔ dugu kɔnɔna cɛ kilomètre 30 Nduakɛ de y'a kuma fɔ n ye Bouakari So a b'a bɛɛ kalama Ɲɔrɔ ka don a ko Bema yɛrɛ ni Ɲɔrɔ dugu kɔnɔna cɛ ko kilomètre 30 bɔ ɲɔgɔn ko o ko Kidali gouverneur kɔrɔ ko o bangeyɔrɔ don Kamisogo abana wa Moro Adama Kamisogo kɔni Moro wa min ye aw ka dɔ nin yɔrɔ kofalen ye aw Sakɔ Holding a na yelen don ni fa bɛɛ lajɛlen fɛ i ka dɔn ko hali a tɛna mɛn o de kɔnɔna na nafolomugu min n'a donna nin na Moro i kan'i ɲɛ kumu i ɲin bɔ i ka yɛlɛ musɛ a bɛ t'i jɔ miliyari 400 ani miliyari 80 ani miliyari 8 tabarikala. Cɛ nin tɛ jura mobili ye dɛ a fɔ nin ye Mali ɲɛji cɛtɔ Yusu ka ban pewu ale filɛ ne denkɛ filɛ ninnu bɛ mɔnɛ bɔ Mali la yan Burama Jawara i b'a dɔn Mahamudu Idaho Burama Jawara awɔ Mahamudu Idaho Moro min ye aw ka dɔ Azig Holding Moro aw ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nin min filɛ nin wa u b'a baara kɛ ni min ye Moro aw ka dɔ o ye nouvelle technologie labana dakabana baaraw Moro ani labana machine minnu bɛ yen n'olu bɛ siman dilan min ɲɔna yɛrɛ a tɛ sɔrɔ anw fɛ Sugu région na Moro ko o minɛnw de u b'o ta ka na n'o ye min ye kalo 30 Moro aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Sakɔ Holding a ko nin bɛ kɛ sababu ye min ye siman aw ka dɔn tɔni miliyari 4 fo ka taa miliyɔn 4 kɛ tɔni miliyɔn 4 fo ka taa se miliyɔn 6 ma u bɛ se k'o bɔ san kɔnɔ. Bon Sakɔ n'a daminɛna bɔrɔ fɔlɔ a kana tɛmɛ n ka da la dɛ bɔrɔ fɔlɔ min bɛ bɔ dɔ di Yusu ma i ka dɔ di yan merci an fila n'u de voilà dɔn t'a k'i kɔ non i t'a kɛ kɔ dɛ Moro min ye aw ka dɔn nin min filɛ nin ye gouverneur ale y'a ka nisɔndiya yira min ye n'o ye Ali Aidara ye Moro a ye foli ani tani nin baara min filɛ nin ye ko nin ye baara ye nin na kɛcogo i k'a dɔn awɔ min ye denmisɛnnin caman min ye aw ka dɔn olu na baara kɛ maa min bɛ baara kɛ nin na sa Moro k'a bɛ t'i jɔ maa ba yirigala olu aw ka dɔn awɔ min ye minnu bɛ baara kɛ directement fɛ ani indirectement fɛ Moro i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen n'u tɛgɛ dɔn ka fara filature taw kan a banna ka fara compteur dilanyɔrɔ taw kan a banna ka fara IMPP bɛna wuli Ala k'o fana kɛ ka fara o kan ami Sogɛli na kan a ye min fɔ don ko Mali bɛna ja kalon tɛ kuma mais n'i ma sɛgɛn i b'i ja ko maaw kɔrɔtɔlen de don kɔrɔtɔ de bɛna ni guwajɔ ye a banna san joli bɔnɛ ani sangalamaci k'o furan ka bɔ ye waatinin kelen a ma nɔgɔn koyi a ma nɔgɔn ni sabali a b'a to an b'a dagun Moro min ye aw ka dɔn Sakɔ Holding a n'a ka délégation ni projet ba min filɛ nin Moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u ma bɔ yen cogo si la n'u ma taa dɔ ɲini aw ka dɔn an ka maakɔrɔw fɛ a n'an ka karamɔgɔw min ye aw ka dɔn famille Kaba Jakite b'o la ani aw ka dɔn Talla Duba fo ka taa se aw ka dɔn Buye Aidara Kabalaka Ɲɔrɔ ni Sahel Kabalakaw ye alimamiw de ye a banna Ɲɔrɔ Kabalakaw a banna Moro min ye aw ka dɔn nin min filɛ nin ye ko nin na ŋɔni b'a bɔ jamanadenw sen na ni Ala sɔnna wa n'a diyara an ye an bɛ dɔ feere kɔfɛ
ça fait ni mon cher damne ha wa ku jija ka jamu wana tala wuli ka faraninga abana do fara do ka ababugu ni ate foi chanyi ala ka nguna ja amin ni sebe ani bo 20 septembre gono o ka nyire na ferega ka anga dugu jukolo fe mfana ko buo ko bara yano ka ta koka ngo fana bara o bulu daledu ala ka nimbenya ka dama ala ka nimbenya ka dama bala o bala mi ya ko ala ka furanga teme ka fie ka teme na iko sanvien non ta me chemene fer ko de la chemene fer bigla ko décembre ko kando bi songa bo ala ko yira ana abana mama fonye de nga nyingalu ye fedo de fonye note ko riba sugo de ni ma jama de nye yeli ko ndoke ndorola ndaro foni ala yesu so sibe foni ala nga joya note yusu ikado ka fo minye ikado focus mba leta maji di ba donge maji cham koro ako ko shogel i danso ani ko dambe sulate nyana mana fembe dangu fe lagulonte fete lagulonte ndisani danso sa ani ko sa ani tani ngo ya ani tani kuni ndisani dozo de na ba kontra ndisane ani suko kundobulao amanyina ni shiko ameri befu Yesu ko shogel i danso ikado majida ayeni fo ka da koroka akoko shogel ko kala maiga ko wati ja atunne ko ka sabuke fargwanye na tara ikado bashi leko fanga franje fanga amanyema no ikado fanga bulo manyema premier ministry minye ikado ka sigina kana tukuni fari ko ikado ko shogel ka kwale de nanasa ka kegeye o kuma kanga ala tanuka barikada ko duwu ani ala dele munongera ka bela jele mina nakoi ko ala yanga duwu mine aywa ko juma temene ibaye ka fo shogel ko kala maiga ko malide unye kuna fone min soro bama ko na faba ana ala mununa ibaye ka fo ko mawre kunte ko shogeli segina kana shogeli akene kana kuni shogeli ko fo président du comité stratégique mouvement de 5 juin et rassemblement des forces patriotiques M5 RFP ko o manyama kundo ko shogel ko nale mi infleni ko abe ma do bulu ina fo ankishi ba nale ninye haka ja akanumba ko ni ka kera uluma ikado ka tare shogeli ka singa na ka gouvernement tabulola aywa ibaye ka fo ko abenani wati mini gele ofuna ulukun kumanga kusebe haka ja ibaye ka fo ko minye ka do tabulu ye ko minye mani vunye ko ku hakli uchien kala gojili kuma ani ka do jamana la goji kuma ko lu damandanta ka chari fa bela jelefe o ko ngara mani vun dalam ne kala e do re ko ne shogeli ko bane ko ku yu deba ko de bon debara atiku malula de bana ko shogeli tina ble ko chain ko ni ka bana ne do atina fu be telefone ci jabana ni jabana fu be nyon kuna fu de réseaux sociaux ka ni mpekera ya doka kwa ire de tali ni ko jamfa de kera la ni armade nga umalola fo ko kunturu du ala masay koy ala aba ire sago de la te masa go lawo wache ni bi mali ko inga wallahi ala bi malo ni chugo indila ndesani shogeli te asimu ko te mali abana mali ko do an to lu do ala mali de ko do sa mali do no mabe mami ma afora abana ote mali kodo de nunu bita mali bitu ya on yere bita mali bitu ya ambona ode bi na anko oluka do ko kera ka blunye okuma yusu mi yeso gele kaga segini kana sa ikado ko mana ka kera ikado ma do bulo gele yaye nga mi nye ikado ka foko gele ya olu fana kunkumanga haka ja sendika olu tunyu ka kele jigi ka sabuke ko jiyama ya ando jamfa kono ninga kurunta ka ansigere sendika ko olu kumbe ka wuli kelengele o ku ya chama ikado aka kele ka wuli kuraye o kuma ko seria ko ninga sanction wule ikado ko o kera sendika olu fana ka ekele a wuli kumaye o kuma ku be ikado seria o anyangi kuma me ani imwa ku yuka kele jigi nga ya jira ka fuko kele mabande okumana ku bora ikado ka mantunte te ko noko ku kunga botuguni o fe mi ikado misalu ye ko oyira anvea ko ba jira ka fuko ali biko dusuma kasa obe ma udusu kuna doni ku ba ka fuko udusuma kasa mi infle ka sabu ye fencha manye ko lakana okoba anye ko songo ogele ya fana ni dado ola ni gi isendo okola haka ja mo ka soro ofana nyongrile do kado soro bate maula yininga soro sebe checha ma donga ta setoyi kiriko okumbamba na alibi obina ke ko nyuma nyewa alibi ikado ko marake chugo an hamimba anna minye governance ko kuma ko dobina fara ko tabulu kanwa o ko jogele yerebina tumami ntuguni ko ya soro mu fana kera ko do fara la sente jamakulu fanaka abana o kuma ko okele ibai ka fo ko minye franje fanga e ku ye ikado je kulu fana sigi mini wasado kalato o ko nyana boli fanana o jogele ko kala maiga o ka anasigi ko aka
ka do tabulo ni famiyali min bala ani ka do kodo min bala kana se ka do fura soro ni gwele ya nunu chamana wa ana se ga maula famu ya se ka do angan shoni jito jigin wa o kuma na min ye kiri ko ka ke ka do ko klene nye ambe ka damu na nga lafiya konna la ani jamana de be ka hage konna la haka ja ko min ye ka do ko aga ke walew olu de bina maula so ko atara ko ni kuma mi ayasoro mauso ne do aye ko abina se ga mali bato ba insenze ni ngata kulum le se shana wa abana onyi ngalu be ko gele ya ko ni mbala ko nga ko aika do ko segel ka ko ni sigena kana o kuma na ko monzon ale bi do aka ko bolo de seve aka ko bolo si ijukoro ko monzon bi do edi o anana ka bara tatuguni haka ja ko bara nga gele ayre funa ye chegulu gele mbaye nga mi nyi ka do ka fo ko tabulo yi la yini folo mi mbike o yi ka mauka dusuma kasa ko lajigi ka fundene ko jigi doni ambe yoro mi ko bi haka ja ko wari mugu de kadi mawi nga gele ya be wari mugu soro lila ko kera sababu ye ka chama nga kalfa toro ka dun fora ko wari de fana yi ka do kele apasa ma yoro yi o kuma na ku ka fereke o kola ya sai ka do farati o kana barga bunya dusuma kasa to ka chaya o kuma ko mali mago be munabi o de yi ka do ku be lakana ko no mali de ko ni unu bulula hereo mali de ko mu kan banga minno aka bashi anga kungo ka furake mali de ko mu ko kala o ka do bala mau ka ika do furakeli soro ka soro makeni gile yaye o be ko fe nini be sabatira anga ni soja fara ambulu dala ko mali de umbeni de nofe bi ante kaba ko wore nyini ante dakaba na ko wore nyini o ko fere na soro olawa haka ja ko minye ni misi wasa ko na soro ka nyeshi mau mawa wala duzuma kasa kilengele munu mbika ke ko o kana ke ika do gashi were wi ko be ba do ko soro otebi o ko mu fana na ke faransi ko ka ba ka dementi ga anna wati mi o demen fana ika do o ko jabi awonye ika do ulu fana ga banyumangeto ko anyu be bolo bo bara la anfe ya no ka jira ka fo o ya fana ga dusuma kaza zira chugo yi nulu ka dementi sama be banyumangeto ulu kuntetu o kuma ko mali fana ibolo bola nimbe bise ka ke gele yayi ko mamunu tumbe bara la ulu banyumangeto mbulo ku hakilito o manunu na ulu kana fara dusuma kaza toka haka ja ka fereke ka fie bodani nguye ya no bolo ka do femere la ko note ko nulu fana sigile kumuna ku na fara ka do dusuma kaza toka ka fara ka do transition aka ma dusuka sile umfana ka munu mina ika do ngenye nyimi ka nyeshi ama o ko fembe yoro mi bi ko ika do ko segel ko kala maiga ko nana ko donzo ba be munde fo ko danso iniko ko de la kale ko shogel e danso o kuma na ko minye ka do wati nye iba ika fo ko aka grendeledo ko nga ko ani mauka wulika joke nyonve uka fere nyuma onsoro ala ko yala ko abna sega kaba ko woreke wa adanya asidi akontina sega kaba ko woreke o ko ngalakleni ko ka fere de balitike o kunya nuna haka ja ko beba doni mali dumbe na kula ko kono je ya nyonye kwa nkenye kuti ndesani majitam aka nobla ni anya bo focus kono ka bidon boli do yusu korocham matete meni adanso awo kani kusa ka refana niko moro ko dambe sula te nyara bana ambeta sugula minye groupe commerce Ablay Maiga ana furmuso awa minye madam Maiga madam Jallo ku fo ku wale mando ka ga chokorba fu kai amenya kaka je ka do kanye abala amba fo anaka dimba bela jele kai inshallah aka ta sugula okaki saka fsa maloy sigatala moro ye jamana minye ambe sayata ni maloy makoro do wanga bichie do anyo ya ambe makewla moro alaka anguna ja albi alaka jamana imbasi ya rabbi janjo ayeba takichi ko kuna funi feve dira kumvolo la kape kuna funi ndumai kunga nga tabu magota inzigi juiladi ko ikore sene dugu bai ko move so ba ko abo kelela njo anya famu abazigiro ko kelela anga beki take imaiwa o siru ko ni amsega minfuye ode ko ni ho wo shia ni shitar voilà ku bismillah ambeku bako mnutara no janyo mota fanate shunu agam alita me oda to mata na edu la fonu enta ga interpreti odun warka chane warga jane foni nye dobo prila Musa Touré ni janjo ere kama sake note zile misega dobo prila wende ale koso ani janjo ere koso note nga interpreti ya warga jane Muhammadu Risi kala na gwanza mana de mika labedo de ka bla en donoche merci sabuntara kala tari bala almauni espagnolula en anglais ne ba mananga ni sinwani risita bo vle ita vle ni
L'automne est là, les offres promo exceptionnelles de Bosch aussi. Prenez soin de votre jardin avec jusqu'à 50 € remboursés sur nos incontournables de l'automne. Bosch, des technologies pour la vie. Conditions et modalités sur promotion-bosch.com. ye awa jamana nja o ye ben ni kele an bebe sigi ɲɔgɔn ngoro anana yɛrɛ sɔrɔ la koyi min ye tiɲɛ la moro a ka dɔn ni jakulu minnu filɛ olu kɔni ko an bɛmakɛw olu taara ka min dɔn an bolo olu kɔni b'o sira de taama o de kɔnɔna na sa min ye a ka dɔn cɛni min bɛ yen kamalenni min n'a kɛra sababu ye i ka dɔn ka alisilamɛ diinɛ ka nini ni ka tila ka a ka dɔn alikuranɛ min ye ka a ka dɔn ko dɔ ta k'o sɛgɛrɛ ne t'a fɛ ka nin kuma in yɛrɛ fɔ n da la min ye aw ka dɔn kamalenni olu kɔni ma jɛ n'o ka taabolo fiyewu jɔn jɛra n'a ye bɛɛ m'i ka dusumakasa yira maa si ma jɛ n'a ye nka cɛnin in cira de kana se ka kuma in na ninnu tɛ wele de ko tɔntigiw wa cidenw de don ninnu ye tɔntigiw ye tɔntigiw de kumakan ye nin dansɔgɔnin ko b'a la o bɛɛ tɛ tontigi fana ye min ye i k'a dɔn makungobani nangologo ni kɔntɔrɔ ni o bɛɛ tɛ tontigi ye makungobani nangologo ni biɲɛjugu ninnu o wala nin ko ninnu bɛɛ a filɛ nin ye sa moro min ye aw k'a dɔn u ka maa ɲɛma min bɛ yen o kɔni o y'a jira k'a fɔ an kɔni m'an bɛnbakɛw ka sira kan nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ k'olu bɛ diinɛ wɛrɛ lagosi yalima olu bɛ taabolo wɛrɛ lagosi o t'olu ka taabolo ye dɛ olu kɔni aw k'a dɔn nin kunnafoni di u b'a kɛ kamalenni min ye aw k'a dɔn manamana ko ta ka diinɛ sɛgɛrɛ mero olu ma jɛ n'a ye min ye misa dunbiya ye ale kɔni aw k'a dɔn kamisimi mɔgɔw olu ka ma ko aw k'a dɔn ale y'a jira ko secte tɛ dɛ ko secte tɛ dɛ a ko fɛn min don ko ça veut dire bamananya kamiti kɔrɔ de bamananya ayi ko olu b'a fɔ de ko bamananya do kɛ bamananya de y'o ye nka a ma fɔ ko diinɛ do bamananya kɔni o bɛ yen ka kɔrɔ n ko diinɛ nana bamananya sɔrɔ ye a banna diinɛ ye dunan ye bamananya fana wa min ye ale a ye kuma fɔ dɛ a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko aw k'a dɔn olu kɔni m'an ka taabolo min ye an ka maakɔrɔw olu ye sira min to yen i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko mali ko nin ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko nin mankan minnu filɛ nin ko nafa tɛ nin mankanw na ko nin mankan ninnu labɛnnen don kɔfɛlan de la moro ka ɲɛsin an ka jamana ma walasa diinɛ kɛlɛ o ka kari an ka jamana kɔnɔ wa moro aw k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ k'o tɛ kɛ olu balolen kɔni ɲɛna ni aw k'a dɔn u ye nin ngalange min da ko mali ma don a la dɛ u fɔr'u jigi kɔ de ye ngalange fɔlɔ tɛ nin ye koyi a banna ngalange dan bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka fɛn bɛɛ don ngalange la yaasa an ka giriw dɔ ka dɔrɔn k'an ta tɛ caw o de ti kɛ ala kan'a kɛ wa a kɛbaw ala k'u nagasi a banna inshallahu yarabi moro min ye aw k'a dɔn mamadu danbele ale aw k'a dɔn kuma min fɔ min ye ka kamitu ka kuma fɔ la moro olu ma jɛni nin ko ye bi wa i k'a dɔn ko kamiti yɛrɛ tɛ maa wɛrɛ lagosi a ti dɛnɛ wɛrɛ lagosi i k'a dɔn awa ko nin kɔni ye nin fɔ a yɛrɛ kelen de ye misa dunbiya min ye ale kɔni wele bila bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ min ye olu ka awa k'a dɔn maa 7 olu kɔni minɛnen bɛ an ka awa k'a dɔn kiiritigilamaw bolo u bɛ min ɲini u bɛ awa k'a dɔn olu kɔni b'a ɲini u k'a lajɛ ni ka ninnu bila awa k'a dɔn liberté provisoire la dalilu jumɛn na k'u bila dalilu jumɛn na a ɲɛ ɲinina k'a ɲɛ dɔn fɔlɔ f'a ka ɲɛɲini k'a ɲɛ dɔn de kun min y'a bila fɔli la a b'o de ɲɛfɔ an ye perepere la tigɛ an ɲɛ fɔlɔ a ye cɛnin wa a yɛrɛ ma ye wa a cɛnin ma ye non u ka donbi fakoli minnu minɛnen u ka fɛɛrɛ kɛ ka na ni cɛnin ye kɛ olu bɛ bila o u minɛnen don cɛnin de kungo la o kɔnɔ kana to wara kungo la n'olu fana tɛ cɛnin yɔrɔ dɔn wa kɔnɔ kana to wara kungo la o dun k'a ɲini dɛ moro min ye aw k'a dɔn ka maa dɔw minɛnen don olu kɔni aw k'a dɔn ko jamana in bɛ cogo min na maa si t'a ɲini ka tasuma wuli jamana in na jamana in gɛlɛya caman de bɛ jamana in kɔnɔ non maa b'i yɛrɛ dɔn i tɛ a lajɛ gɛlɛya min b'an kan k'e bɛ tila ka dɔwɛrɛ ta ka faro kan moro ko maa b'i yɛrɛ dɔn i t'i jɛ n'o ye olu kɔni bɛ min ɲini min ye aw k'a dɔn ko donbi fakele k'ale aw k'a dɔn mouvement de kamiti di mali o maa dɔ don min ye aw k'a dɔn awa nin kamalen ye kuma min fɔ moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko bɛnta tɛ nka olu kɔni bɛ min ɲini olu b'a ɲini de dɛ k'a jɛ a lajɛ ko k'a bila liberté provisoire la walasa aw k'a dɔn min ye hali bi an bɛ fɛn min ɲini n'o ye bɛn ni gɛlɛya ye moro o bɛn ni gɛlɛya o bɛ se ka sabati cogo min na
dumi fa kuli kone aka bisoro ye amani ne yɛrɛ ngalo tɛ fɛn ɲa sabu denbaya tigi maɲi ni yɔrɔ ninnu na a maɲi I ka dɔ maa yɛrɛ ma cogo si la nka Yusu fɛn dɔw fana bɛ yen fo ka ɲɛdɔn dɛ sabu maa si tɛ kasi ka politique le ka dire fɛ ka na maaw lagosi o fana ka gɛlɛn dɔɔnin f'i ka fɛn fɔ an y'an bɛ min faamu o la ala k'an bɛɛ sababa ma. Berlin annonce le déblocage de près de 2000 milliards de francs CFA en 2023. Berlin Berlin yɛrɛ tɛ ka kan kelen fɔ Berlin ko k'olu b'u ka cɛdenw bɔ MINUSMA la ko ka taa n'o ye walasa an ka girin k'u deli ko 2024 o b'a sɔrɔ ko mai 2024 u tilala k'o de fɔ n'o tɛ anw yɛrɛ ɲɛna Européen u t'a fɛ ka ɲɔgɔn lajaba de quoi ayi anw yɛrɛ ɲɛna sa n'u tun bɛ fɛ k'a bila dɔgɔkun damadɔ dɔrɔn wulu bɛ taa non 2024 ko mai 2024 ko b'a sɔrɔ kalata ko k'olu bolo dara bi lasigiden yɛrɛ ko k'olu t'u kɔ don hali n'olu ka maaw bɔra MINUSMA la k'olu t'u kɔ don Mali ma olu t'u kɔ don MINUSMA ma o kumana k'olu ma taa fɔlɔ n'a fɔra k'u bɛna wari fana débloquer anw ye a bɛ faamu ninnu laban u bɛ ɲɔgɔn kɔ bila sabu maa si tɛ taama u t'a fɛ k'o ɲɛ yira ɲɔgɔn na maa si tɛ taama ka don si ka foro la n'u ma kangari da ɲɔgɔn ye u tɛ jɛ n'o kelen ye dɛ u b'a kɛ anw de la a ka bɛn anw ma nka u yɛrɛ damaw ka yɛlɛ ɲɔgɔn sen kan o tɛ bɛn abada ala k'u yɛlɛ ɲɔgɔn sen kan hali i kɛra nin ko la u tɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka ban o kɔni o banna sa o barikala ye arc-en-ciel b'ale ta ni arc-en-ciel ta i k'a dɔn Dilika n'o ye Umu Ture ye ale kɛn bɛ ka nɔbila kɛ arc-en-ciel kɔnɔ a ko nin ye I k'a dɔn an ye nin kuma in fɔ k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ Yusu nka I b'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn sibantɔ o tɛ ladilikan mɛn sɛni bile a ma kusi mɛn a na parto mɛn o fɛn min ye I k'a dɔn réseaux sociaux ko ye an m'a sɛbɛ fɔ yan Yusu ko Instagram ko o dɔnbaya dɔ nana wolo I k'a dɔn bɔnɛ na maa dɔ bolo k'a kɛ I k'a dɔn degun belebele y'a bolo a kuncɛ cogo man ɲa dɛ Kabe ale ni FS tɔgɔ donna dibi la nin y'a kunnafoni ye hakaja réseaux sociaux olu kɔni cayalen don fɛn min ye I k'a dɔn k'a fɔ min ye Seneweb ye olu y'an kunnafoni nin ko in kan k'a fɔ ko min ye I k'a dɔn réseaux sociaux caya a n'a nafa n'a fiɲɛ bɛ ɲɔgɔn na a n'a kɔlɔlɔ ko nin ye I k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ ye ko jan de dara musolaka dɔ ɲɛ Instagram kan I k'a dɔn k'a fɔ ko jan y'a minɛ dɛ musolaka in minɛ nin kɔrɔ kɔ ko a tilala k'a kɛ yɛrɛ ɲini I k'a dɔn k'a fɔ bɔnɛ ni sangalamaci ye koyi k'a sabu kɛ mun ye ko nin ye maa dɔ ye minnu bɛ kunnafoniw cari I k'a dɔn kunnafoni cari siraw kan n'o ye réseaux sociaux ye u bɛ min wele ko Instagram nin tigi bɔra k'a yɛrɛ mankutu k'a yɛrɛ kofɔ k'a yɛrɛ majamu k'a fɔ ko se min bɛ ale ye k'i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn an balakaw hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ k'u ka npogotigiya segin u ma I k'a dɔn k'a fɔ ko o se bɛ ale ye I ko an ka karamɔgɔ dɔ ko k'ale bɛ musobakɔrɔ sin wuli k'a jɔ waati dɔ la I hakili b'o la nin ta k'a bɛ npogotigiya segin a cogo la dɛ hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ f'a ka fɔ a ka faamu o y'a yɛrɛ mankutu n'o min ye musolakaw I k'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra ko fɛn fɛn ta ka di olu kɔni bɛ girin k'o sɛgɛrɛ yanni u kɔrɔ ka dɔn yan'a ka faamu o b'a sɔrɔ digi kɛra dɔw la n'o tɛ nin kuma in fɔra k'a sɛbɛ fɔ o kumana Yusu I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye I k'a dɔn nin maa kofɔlen ye a kɔni ye nin cari kunnafoni cari sira kan waati min na a ka ja a yɛrɛ tɔgɔ de I k'a dɔn ko Kabe I k'a dɔn k'a fɔ ko a y'o ko fɔ k'a taabolo bɛɛ lajɛlen fɔ ko min ye I k'a dɔn nin muso kofɔlen ye n'o ye FS ye FS ale fana ye I k'a dɔn a ka o sira ninnu ta ni ka I k'a dɔn ɲininkaliw k'o ta k'o tigilama sɛgɛrɛ sabu n'a ko bɛnna I ma nɔnɔ suma ngunfilamuso galama y'i diya koyi n'a ko bɛnn'i ma I yɛrɛ bɛ wele sabu u ka taa sira n'u ka bugunatigɛ bɛɛ bɛ I k'a dɔn réseaux sociaux kan a ye telefoni ta ni k'a banba ka cɛ wele k'a kunnafoni da nin maa kofɔlen in tulo kan ko Kabe k'e ko k'e bɛ se ka npogotigiya segin a cogo la k'o dun hami tun bɛ ne na ko kumana an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ o la a ko I k'a dɔn ne tulo la kibaru duman ye nin ye min ye I k'a dɔn Kabe ye a ko FS ma o kumana o ko kɔni o ka nɔgɔn ne ma I ko ji min fɛn min ye I k'a dɔn a fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye I k'a dɔn I bɛ lankolon ja ta k'o ci ne ma lankolon ja I b'o min ci ne ma ne bɛ jateminɛ kɛ o ko ninnu de la ka n to n sigi yɔrɔ in na yan k'an ka baaraw kɛ FS I b'a ye k'a fɔ k'a ye danaya da nin maa kofɔlen in kan koyi sabu ale yɛrɛ fɛ u jɛlen don gundo maa fila jɛ don hakaja Yusu I k'a dɔn k'o kɛra jɛɲɔgɔnya kolo girin ye a ye mun de kɛ a ye I k'a dɔn cɛ in de y'a gɔ a kɔ ko n'a kɔni sɛbɛ don k'a ka lankolon foto ci ale ma dɛ
aya ci ke koroto ni beleke yere la fa bi tiliya yusu ka ya ka ikado ne juru tay koro ka re jata allangulo ja ko ci ikado kabe ma aiwa mo be wala ayo ci kabe ma kabe ale yo tay koro ayo ta minge klekele tebena amakuma klevla tebena amakuma muso den mogodi no FSC ode nana ikado awele tukuni ka nyinga koko ime ikado double jumenga kabe koko mbaka konga kosisanza ko ime yoro mina ibijija anyere ka nyonye ne ko ne bara ukesanga afo anyevoli do ka ke iye okumana ni nana kuma mina amsoro ka to bela jile basakilichi aye ikado ferene double utige ka kabe nyini ko ye ale ni kabe nyoy wati mi kabe munde jirala jalani tafe bulu o faga kafunyonya ka marché dunde ku o marché de ku faga kafunyonya de ka le fe fura ka to be kuma kerefe musoro ga bara nyireke ya yusu ni bara titoke na titoko anakete sake mbogoti na manya ka foka wuli kundo ale asika sigara akumwe ka ba kabe ko amako kuma ibise gata ko bidana yati ibise gata ngani ya akechugo ye ni ya furai muso alala akoimba ni gachugo mina alabana ka je kabe ka folema Allah asona koi andesani yusu ka do senya kele dani mori dani kele mate bori ya chien kuma na yusu iba ka fo ko kabe kabo ko ni sominawa ja somi bla de ale fana yo ke daka sigi de ni musoko fole ndala sanga ni wati aba wele ay wa karsaiti na wa anga ni ko nyana bo ni ma na ay wa laba na na ikalla ngolo janu no ma bla jie ma ka yede ko ke chantage ire nyuma na chantage ko damine sa ka den kama na gwa ka ko na gwa le dunya ye ka fo apurukutura le ka ba mine chukuta la tun alaba na ka munke akumuna songa klala ka hakli ayi jogabo ay munye lakana bo abana aye polosi wele ka ko nyefo polosi ye okumana ko dakungele go ni soro la le nga chembe ka ke bada ye ale duma mago magla aduna ko la ka nyefo polosi ye wati mi ka chenga buguna tigani fere befo polosi ye polosi ko da kumana anya famu ningo imi chugomi ni ya kuna foni ka ba polosi ke yanko manja abana yusu ayulu kuna foni olu ko sisa ale majanda nyewa okuma ko ja aumbe odi ma efana ko danye sisa abana ibe munge afoki naka folema nga utara yoro koro mi na kaka na tai tunde aka jija ka kambe yoro fiye aka nyon kumbe kambe ikado rendezvous ala yake FSC ayo de fo ikado kabe ajera ne rendezvous nye ka yoro fo polosu bora ni mbe kalama wa yisogolo kata mugoko mugoti kata kaka ke na fo abeso aka na to kama le kasika fuila abana mugoti tara la dala kola kabe aye ikado amomoli damne kasoro ka fo ay okumana andan sogo do ni kata yoro dola angata ko to dagunye uyu sogo doni ku bito yoro la ani polosu kanu jo ashima koro yashi abana kabe mbe sendega da ikaklisi gari da muso yoro soro de polosu jo uye kabe tege ka kuye koro ka meloti karala foroba montru abana ayodo utara nayi yusu kumana ko kabe sera polosu jabala la kuma mi ni nyingali busamsen gwana la ka ko jongo la ko so dala de ko mi voro ko tiyedo dere aka foto elimine folo aho ka go tiyedo dere ko koni ko uye mi vo ko kalondala kumana kale ko ndi so le gefiu ka kera ninge jogo nyirela mana polosu olu e munge olu ya bla u krefe volo ku nyama da fe ko mi mako gardavi ya na ka sebe ungalla be ka bla kata parkela ale ko ndai kana ta to kunche kiri blo na bogo jinneka o mana na joro jagar jakeneka nu ya kiri ka kiti anata na blado ibai ka fo ko baga ibai ka fo ku ya mine ko sabo kai walde baga fo ka bo adabulula o ekelenye flana ko inka do langulo nja kaka bara tabolo yoye kai langulo nja fana tako ke ka do nyine Israel ko fuka ta bingani ta ko walide segere ni benyangili de bina ta kamale ni makoro kiriblona aka foto mbare folo bari ko nyina fede aka efase umunture ga nobla ni anya bo arkanciel ko na ba fo umunture aka fo cheni kaka walide ka foto pasi abana aka fase ka bo mbogotiku atloben na de aforu ya mena aforu nyana ne koni ini che jara chogochu kana so ki langolon bo aki foto koroni ladri de mancha no kelela Allah akbar ne referataro chembi yerema ebe muso la jaba muso mi soni la ayi ode ko do no muso ninga kewa ako bike gwati mingono afebe iskati yu awo ona chena desa ninga niya nuni hakli na ubitaka tigi segero ote horonya yu ote horonya yere wulu yere teni ndedambi wallahi damete wache yi bala ninde mabbe de bika muso la ka olebuwa
ala t'i fa n'i ma lebu wallahi o koni a mana bɔ da o da fɛ u jo b'a la o jo t'a la o ka to i se ye min ye o ye sutura ye a banna ala kosɔn ala ka kunna ja m'a f'i ye diɲɛ tiɲɛna ala k'an bɔ a da ɲuman ma fɛn ko i ka karamɔgɔkɛ cɛkɔrɔba in min bɛ fɛn na sa jɔ ala de min bɛ bɔ dugu in na f'a ka dugu la k'olu ye wulenikaw ye alimami Sise a ka kuran mɔra ye mun ye ayi n famana alimami ko n'ale miiri ko ale ka sa ko ka fisa ale ma Allahu akbar alimami t'o fɔ yɔrɔ min o jigitigɛ kuma ye dɛ alimami bɛ fɔ dɛ ko ale ka sa Allahu akbar ko ale kun ka sa ne jigitigɛ kuma ye ala ka n'o sa mura ala ka n'o sa ma min ye éducateur an b'ale ta min ye avocado gɛrɛfu dɔ bolo dara hôpital du Ponge muru avocado ni gɛrɛfu in kɔni min ye avocado min ye syndicat yɛrɛ min bɛ ni sɔngɛrɛw ma o syndicat olu ma jɛn n'a ye cogo si la min ye maa dɔ bɛ ale yɛrɛ kɔni a k'a dɔn min ye Fuseni Kulubali u y'ale gɛn ka bɔ syndicat sira bɛɛ lajɛlen fɛ muru ale de taara maa dɔɔni fara a kan min ye a bɛ san 5 bɔ bi min ye ka taa baarakɛla dɔw fara a kan hali jate tɛ minnu kan min ye a k'a dɔn Ponge i k'a dɔn k'olu yɛrɛ na syndicat kɛ muru a k'a dɔn min ye Karimu Tarawele ale a k'a dɔn grève min n'a y'o kuma fɔ ni Kulubalikɛ y'o kuma fɔ n'o ye Fuseni Kulubali muru k'a dɔn Karimu Tarawele ko ni grève in kɔni k'a ma bɔ a k'a dɔn bureau da a ma bɔ a syndicat halala min bɛ yen k'a ma bɔ o da muru ale kɔni b'a ɲini baarakɛlaw fɛ maa si kana baara bila n'a ma bɔ olu la kɔni u ka baara bila kun tɛ wallahi a bila kun tɛ an bɛ jamana gɛlɛya min kɔnɔ ko dɔw bɛ yen mɔgɔw ka sabali sa bɛɛ n'i ka faamuyali cogo dɔ n'o tɛ a kun tɛ wallahi nka n'i ko i b'a fɔ cogo dɔ la u b'a fɔ ko i y'u jalaki tɛ o an ko k'a faamu de n'a ma faamu fana a fɔra a banna awɔ muru min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Karimu Tarawele kɔni y'a jira k'a fɔ ni maa kofɔlen min filɛ nin n'o ye Fuseni Kulubali muru ko a dulonna min ye a ka dɔn congrès min kɛra n'o kɛra a ka dɔn 21-22 décembre la u y'a dulon muru ale kɔni a tɛ kuma ni maa si tɔgɔ ye bilen min ye comité SNS -S PF olu kɔni b'a jira bɛɛ lajɛlen la maa bɛ taa a ka dɔn Gabriel Touré la hôpital du Ponge la muru i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'u ka taa u ka baara kɛ wa u ka t'u ka furakɛli kɛ ni ye a ka dɔn secrétaire général Karimu Tarawele ale y'o kuma fɔ min ye a ka dɔn Fuseni Kulubali ye min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ni maa min filɛ nin ye k'a dulonnen don min a ka ko damadangulu kɛ muru ani a k'a dɔn a tun bɛ jugu minnu na k'o kɛra sababu ye i k'a dɔn awɔ min ye baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen olu kɔni ma sɔn ka tugu a nɔfɛ olu kɛn bɛ k'u ta kɛ taɲini de o fana ti ɲɛ cakɛda la cakɛda la a fɔ foroba sɔrɔ mɛ n ka taa ɲini o fana man ɲi cakɛda olu yɛrɛ kelen ka taa ɲini muru a ka dɔn min ye jama kungo ɲinini tɛ dɛ n yɛrɛ kelen ka taa ɲini min a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Fuseni a ka dɔn a ka taabolo ye nin ye wa min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye a ka dɔn baarakɛlaw ye olu kɔni ko a ka dɔn olu tɛ tugu a kɔ cogo si la olu bɛ tugu syndicat kɔ syndicat min ye syndicat halala yɛrɛ min ye a ka dɔn k'an bɛ ka min bolo da o grève n'o ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko syndicat tɔgɔ la hôpital du Ponge la wa ko grève a ma bɔ bi wa grève yɛrɛ tɛ kɛ bon a kan ka bɔ yɔrɔ min na a ma bɔ yen a banna kuma bɛ nin de kɔ a banna e ma hali kalandenw ka jɛkulu olu tun y'a bolo da u tilala k'a wuli a banna u ko kalandenw ka taa kalan daminɛ Adama Jabate n'ale ka fasiri an y'a bɔ éducateur kɔnɔ tuma dɔw la i b'i sɛbɛ jira nka kana gɛrɛn tɛ a banna ka sabu kɛ lahala yɛrɛ min b'an dala nin waati in na n'an bɔra ko min kɔnɔ a tɛ se ka kuru i ko kunbere dɛ k'a bɛɛ kuru yɔrɔnin kelen i ko kunbere a ma nɔgɔn dɛ Yusu ni bɛ dansigi b'i kunnafoni olu laseliw la i ka dɔn k'a fɔ